Aw ni yakuma, bi an bɛna jabibi jimanfɛn de dilan. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 2 1 0. Ɲamaku dɔɔni, o b'a ni fariya. Nanaye, an bɛ nanaye k'a la waasa a ɲɛ kana na coro an bolo. An mago bɛ se anana yɛrɛ ma. Nin y'an ka anana ye. An b'an ka anana ta, an b'a ko k'a jɛ pasi, ka sɔrɔ ka fara in bɛɛ wɔrɔ ka bɔ a sanfɛla la. Ne ni manɔ, an mago bɛ se fara in ma dɛ, sabula an bɛ se ka fara in kɛ ko wɛrɛ ye. An b'a tigɛ k'a misɛnya ka sɔrɔ k'a sini ko jateminɛ. An ka anana tigɛlen ɲuman ani ɲamaku ani an ka nanaye dɔɔni, u kolen jɛlen pasi k'a ɲɛ, an bɛna kɛ an ka mixeur kɔnɔna na. An bɛ ji kari bɔɲanko k'a la, sabula jabibi yɛrɛ filɛ nin, ji dɔ bɛ bɔ a yɛrɛ la koyi. An bɛna an ka subahana mansin wuli a kunna miniti damadɔ, an yɛrɛ b'a ye a bɛ sin k'a kuru yɛrɛkɛ ten. Ni sunkalo ɲɛbila in na, n ko Nura mɔgɔw n'an bɛ ni panier de ye. Awɔ, u ka produit bɛɛ lajɛlen dafalen don a kɔnɔna na, k'a daminɛ nɔnɔmugu la ka taa bila fo mayonnaise la. Mayonnaise in de y'u ka denyɛrɛnin kuranin ye nin waati in na. Miniti damadɔ, baara ɲɛnen tɛ, an bɛna a sɛnsɛn sa. An ka jabibi ɲaga a n'a fara, ayi, olu tɛ fili dɛ. An ka sini sundigɛ dabilennin, an b'a kɛ o de la. Awɔ, a suma duman bɛ sin ka yɛlɛ a fɛ ten nɔ. An dan ye dɔrɔn, ɲaga in ani fara in, an b'a kɛ mana kɔnɔna na k'a don an ka firigo kɔnɔna na. N'a sɔrɔla ko firigo t'an bolo, an bɛ se k'a bila fiɲɛ kɔrɔla la, walima an b'a wuli ni ɲɔgɔn ye dɔɔnin dɔrɔn. An b'a wulilen sigi kɛrɛfɛla la, sini an b'o kɛ dabilennin na. Ayi, a tɛ tiɲɛ abada, a wulila ka ban. N'a sɔrɔla firigo b'i bolo, i b'a don firigo kɔnɔ. N'a y'i ja n'i b'a bila a ka mɛn dɔɔni, i bɛ se k'a don congélateur fana kɔnɔna na. I b'o ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne de ni maanaw na bɛɛ lajɛlen b'a la. An bɛ sukaro k'an ka jabibi ji la ka sɔrɔ ka sucre vanille k'a la sa. Sucre vanille jumɛn bɛ k'a la sa? Ne ni maanaw, Manɛ ka sucre vanille de bɛ k'a la kɛ. N k'olu de ye Zarafa ta k'a yongo nin sunkaloba in kɔnɔna na. Awɔ, Zarafa ka sponsor officiel tɛ dɔwɛrɛ ye Manɛ kɔ koyi. Manɛ ko ko ka sunkalo timɛko ɲuman di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Manɛ sucre vanille ani sukaro, olu kuru yɛrɛkɛlen an ka jimanfɛn na, an bɛna kɛ an ka verre yelekemaniw kɔnɔna na ka jinikuruma fila la. Baara ɲɛnen tɛ wa? A k'a dɔn k'a fɔ ko verre daparila in, o feereta bɛ Zarafa yɛrɛ bolo koyi. Ne ni maanaw, nanaye de y'an ka jabibi couleur bayɛlɛma dɔɔni. Aw bisimila.